Dimi mana kɛ i farikolo yɔrɔ o yɔrɔ, a b'a kɛla dimi si o si, i sɔmina i farikolo yɔrɔ dɔ la ko dimi gɛlɛn dɔ b'a la, a kɛla sen de ye walima a kɛla bolo ye, a ba n bɛna Ala tɔgɔ dɔ d'i ma o kan. Ala deli dɔ bɛ yen n bɛn'o d'i ma. Cɛ o cɛ y'a kɛ, muso o muso y'a kɛ, ni dimi dɔ wulili ye, walahi Ala b'o dimi wuli ka bɔ yen. Kuma in bɛ faamuya. O tuma Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko wa in yamsaska lahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Aba nin ka teli dimi nɔgɔyali fɛ kosɛbɛ. N'i sɔmina dimi dɔ la i yɛrɛ sen na walima i bolo la walima i kɔ la, a kɛla farikolo yɔrɔ o yɔrɔ ye, aba i jija i ka ji sanuma dɔ kɛ minɛn dɔ kɔnɔ. N'i ye ji sanuma kɛ minɛn kɔnɔ, i ka nin dugawu in kalan a la siɲɛ 100: wa in yamsaska lahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. A kalan siɲɛ 100 ji sanuma dɔ la, i ka to ka i ko n'a ye. O y'a fɔlɔ ye. A filanan, n'o ma nɔgɔya i ma, tulubara dɔ ɲini, situlu bɛ min kɔnɔ, i ka dugawu in kalan a la siɲɛ 100 a tulu la, i ka to k'a mun i farikolo la, i datɔ ani i wulitɔ. Walahi aba, mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, dimi o dimi la i farikolo la, Ala b'o dimi wuli ka bɔ yen. Ni sendimi de b'i la, a kɛra dimi si o si, i tɛ dimi min sugu dɔn, a kalan tulujɛ la, situlu, i ka to k'a mun i sen dimi na, a b'o dimi kelen, Ala b'o wuli ka bɔ yen. O tuma ni faamuko ɲuman, Ala k'o d'an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Alaya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli haza. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.